An balimamuso dɔ kumakan filɛ ko n'ale donna sugu kɔnɔ wagati o wagati, ale b'a sɔrɔ sugu falen don finiw na. Musomaninw bɛ fini lankolon minnu don k'u fariw bila kɛnɛ kan, ko o wagati a bɛ na ale kun na, sitanɛ b'a fɔ ale ma ko ni fini ninnu de bɛ sanga la nin wagati in na, wa musomanin bɛɛ bɛ ka nin fini don fo n'a kɛra e kelen ye. K'o yɔrɔ la, ale hakili bɛ jigin Ala subahana wa taala ka kuranɛ aya dɔ la: wa amma man kafa magama rabbihi wa naha nafsi anil hawa. Ko ni mɔgɔ min sirann'i ma jɔyɔrɔ ɲɛ k'i ni tanga ka bɔ a dungɔkow la, fa innal jannata hiyal mawa, ko arijinɛ bɛ kɛ o tigilamɔgɔ sigiyɔrɔ ye. Nin bɛ ne hakili jigin harisa la, a bɛ fɔ harisa min kɔnɔna na ko muso minnu b'u fariw lankolon bɔ ani k'u fariw da kɛnɛ kan walicɛw ɲɛkɔrɔ, ko olu tɛ don arijinɛ kɔnɔ, wa u tɛ arijinɛ kasa sɔmi sɔrɔ. O kama ne bɛ segin ka na n ka sabati ma, ka segin ka na n kana yɔrɔ ma, k'an fari datugulen to, ka tila k'an yɛrɛ minɛ walasa n ka se ka arijinɛ kɔrɔtalen sɔrɔ. Ne balimamuso, kɛ ni ɲɔgɔnna ye sa.